Conseil des ministres minnu ni o baaraw timɛla an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna la palais de Kuluba la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o baaraw timɛla an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔ o kɛla Bamakɔ Kuluba arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o ye projet de texte dɔ olu adopté o kɔfɛ ka se ka kunnafonidi dɔ fana kɛ a kɛnɛ kan. A bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives et réglementaires an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana lakurali ma ka taa se wa institution olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɔli tagamaw o ministre o ye projet de loi dɔ kɔni ta mun ni a bɛna gouvernement kɔni yamaruya ka se ka wa fɛɛrɛ dɔ o kɔni ta ordonnance bolo ma. A jala k'a fɔ ko projet de loi in ko hakilina kɔni tala a bɛ fɔ ma ko article 120 an ka jamana constitution gafe ba o kɔnɔna ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ charte de transition fana la o article 13 n'o fɔ ma ko article 13 a tala olu de hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ ni hakilina in na ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka yamaruya kɔni di jamana gouvernement ma a ka ordonnance dɔ o ta minnu ni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka ayiwa hakilina dɔw ta k'o bila minɛn kɔnɔ minɛn mun ni ayiwa ani jamana ka taabolo bɛ bɛn sariya ka ayiwa kow la. Mun bɛ tali kɛ waatu la ni a bolo dalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnyala a bɛ fɔ ma ko session du conseil national de transition n'a bɛ tali kɛ a ka session ko la mun ni a baaraw bɛ dayɛlɛ octobre kalo tile 2 san 2023 ka taa se a ka session ordinaire ma ni o bɛ taa kɛ avril kalo san 2024 kɔnɔ ko baaraw ka se ka jateminɛ o waati kɔnɔna la. Projet de loi mun ni a bilalen bɛ sen kan ko a bɛna kɛ sababu ye ka jamana gouvernement fana o yamaruya o ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɔni ta ka bila mun ni a bɛna kɛ sababu ye ka fɛn dɔw bila sen kan ka a bɔ a sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la a bɛna ta sira minnu kan mun bɛ tali kɛ a bɛ fɔ ma ko organisme public ka o bila sen kan o kɔfɛ a bɛ fɔ ma ko organisation de la production k'o fana kɛ fo ka taa se statut du personnel ma fo ka taa se traité accords internationaux ma hakilina bolo bɛɛ lajɛlen fana kan. Ka bɔ yen nɔ ministre des transports et des infrastructures hakilina dɔ fana tala ale fɛ a bɛ fɔ ma ko projet de décret ni ale bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa baaraw mun bɛ tali kɛ taa ni ka segin n'o fɔ ma ko observatoire transport ka o baaraw kɔni o lajɛ o hukumu kɔnɔna la a fɔ ma ko observatoire des transports ko ale kɔni sigila sen kan ni ordonnance numéro 99 041 PRM ni ale bolo nɔ bilala septembre kalo tile 29 san 1999 a bilalen sen kan a ka kungilenna ye jumɛnw de ye ka se ka wa jateminɛw kɔni kɛ taa ni ka segin hukumu kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ transport yɛrɛ kan o kɔfɛ tuguni ka se ka wuli ka jɔ kɛ wa jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛnw ye nin baara ninnu la ka se k'o kunnafoniw di ka ɲɛ kunnafoni nafamaw do ko don mun bɛ tali kɛ a bilalen sen kan ale ni a baara cogoyaw la k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bilala sen kan ni wa décret mun n'o bɛ tali kɛ numéro 0004 PRM ni ale bolo bilala janvier kalo tile 12 san 2000 ko ni ale bɛ kuma cadre organique de l'observatoire des transports k'i b'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la san caman tɛmɛlen kɔ wa o baaraw bilala sen kan k'i b'a ye k'a fɔ nka o baarakɛda in k'i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ o ka baara la o de kama wa a tala k'a jateminɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ baara in cogo la i b'a ye k'a fɔ yɛlɛmali minnu kan ka don a la yaasa baara in bɛ se ka bila kolo giriya minɛn kɔnɔna la projet de décret ale bilala sen kan ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa dilanniw kɛ o hukumu kɔnɔna la mun n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ san 5 bɔɲɔgɔnko o nata k'i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna la jateminɛw bɛ kɛ a fɔ ma ko observatoire des transports o bɛ ta ka a ɲɛsin nin baarako ma kɛrɛnkɛrɛnnen la a baarakɛlaw fo ka taa se wa baara mun dilen bɛ o ma o ɲɛkun kelenna o hukumu kɔnɔ. Projet de décret mun ni ale kɔni bilala sen kan ni a bɛ kuma cadre organique kan kɛrɛnkɛrɛnnen la direction des finances et du matériel ministère des transports et infrastructures tɔgɔ la projet de décret tala ka bila hukumu kɔnɔna la hakili jigin la direction n'i y'a ta k'a la n'o bɛ tali kɛ direction des finances la ani finance matériel des fɛn mun kɛrɛnkɛrɛnnen la k'olu sigila sen kan wa ni ordonnance numéro 09010 PRM ni ale bolo bilala wa mars kalo tile 4 san 2009 k'i b'a ye k'a fɔ wa a ka kungilenna yɛrɛ ye minnu ye département in walima groupe de département ministériel o tɔgɔ la ka se ka o ka baara kɛ bolo n'o fɔ ma ko politique nationale ka o bila sen kan k'a bila kundɛmɛ la mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka wa baarakɛla maa ninnu yɛrɛ ka taa se wari la baarali cogo ma ani a minɛnw k'i b'a ye k'a fɔ jamana tɔgɔ la a bilala o minɛn kɔnɔna la o kɔfɛ n'o bɛ tali kɛ cadre mun bɛ tali kɛ cadre organique kan wa direction des finances et du matériel ministère de l'équipement des transports ministère de l'équipement ale ni du désenclavement o ministre so k'i b'a ye k'a fɔ o bilala sen kan
k'i b'a ye k'a fɔ o tala ni décret numéro 2017-09-37 PRM ni ale bolo bila la novembre kalo tile 27 san 2017. O hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ko wa majɛw caman kɔni bɛ wa ni cadre organique yɛrɛ jɛ nin waati kelen in na ka a kunsin baaraw fɔlen b'a ye cogo min na a ka se ka baara o minɛn kɔnɔ ni ministériso in tɔgɔ la ale ni a fɔ ma ko ministère des transports et de la mobilité urbaine k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ ministre fana bɛ tɛlɛ kɛ ministère de l'équipement et désenclavement o fana o sen b'a la k'i b'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ a ka kan bi wa o ka baara kɛcogo ka se ka lajɛ kura cogo wɛrɛ la ni projet in kɔni tala ka bila hukumu kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ ka se ka bɛrɛ bɛn wa baara yɛrɛ a taabolo ma ni cakɛda ninnu kɔnɔ projet de décret in k'i b'a ye k'a fɔ a bilala sen kan o de hukumu kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka san 5 nata hukumu kɔnɔna la ka se ka direction ni wa a sɔn baarakɛla maaw caman la minnu ni olu jɔyɔrɔ bɛ ni Bamakɔ novembre kalo tile 29 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la